kunnafoni show jamana la bago amunu ba fla dogo do maliko nani maliko khanga foli bo bela jelen ko bela jelen to sigoro la on bo sigi do ngono ko ngani flash be man ngay ma kono ambe bada bada foli ko bela amba fa ko bela jelen ki bismillah fla samba fla ani mukan fla kunafoni damne la samba damne no nga jamana nyama ka kunafoni no yere de koni kunafoni abora ka bi ko diu na le yere kon be katife ka nga jamana nyama ali kon menata barado kurumu kare kene nga sima izun kurai ko jamana nyama ali kon menato bara kurumu kare bi ju ka dugula mi na ba fasa ko tare kal sa ko ala ko bala jale nyaka dama nantura jamana korona kuna fununa amba la donné ka fako ministre misigla no chakela o kunkan ko ka le bora ka bolono bla sabenke bolono bla sabe mi ka keni jonjon keren ne mi yere kera wala sa ka sega jamana chakela uta uko ne ayida ka fasa ku uma ko kontume mo kame sheki ani binani sabarila munu yere kon kuma clan jamana chake daw no ngonche wala sa u yere kon kuma se ka jamana na fatu gamna ko kum se fe ko mo ba bioro ni sabana kunkan fe ulu yere de kon yu ka se bon la do wala sa ulu be se ka ni jonjon keren ne ke to gamna ministri ale ya ida ka fa jabi boli ko mo ko keme shekini wolumfla olu yere de koni ye jonjon soro ko aka be la doni ya wore ke ko chake yoro biolumfla ni woro ko olu koni langulu anu ko ba ko mo shima soro mi yere koni sira ko o jonjon soro mi ministri ya ida ka kla ka fasa ko ni jonjon teme baga nunchela ka ida ka fasa ko sebenkulu namba fo ma ko fo diplôme ko o mo kan bala ko mi yere koni mena taka de critique la mo ma sanandra jamana korona kuna fununa hambala donne aka fo ko ginda la dure ale yere koni yonwa kenenya tigila ma bayina le yere koni ka chaka yoro belunu hôpital du Pongema kuna funia boraka binka yere ka fasa kale ka kalande ma kono to ko kono suntara jonjon keren ala Niger ka jamana kono mi yere ni na tay yere kono o ta ko tan kono donne yere nu ko bo ke sanwusa kenenya tigila mo ko ni nyonche o kum sen fe ya yere ka fasa ko anga ma kono to mun yere kontara ko mo woro ko lu ye jonjon keren soro ko mo flaware ulu fene jonjon keren ne wore soro akoyun kunka minu ya ida ka fa ko ni ko yere ko ni ta ko folo ko baw ko ali février kalo la ko ginda la dure ka kalandu ndo yere kon fene yukunda tuguni Dakar ka jamana ka mi yere nu kon fene tara jonjon sabananta kenaya ta kunkan ko la mina ba fa ko tare ka alisa ko alaka sebadi an wa fa ba ma wala sa kenaya ko gela mi ba an wa jamana kono abse ka wuli to amina alisa nantora kenaya ta kunkan ko la amba la donna ka fo kan ministre nyama shogel ko kala maiga ale fene ni kenaya ti la moko do yera kon fene nyoko nya ka chaka ro la bino e primatire olu ma wolon vla olu fene kun tara jonjon keren ala wakadu ko ka jamana ka no ye Burkina me nu kon nya ida ka fasa ko moko saba olu ye jonjon keren ne soro ni kuin keneka unyemna nani anga ministre misigle ken no kenaya kunkan ko kunka unyemna no o fe ka se anga ministre nyama ma ba u yera kon ye jonjon soro fena mimbe welu et puis démologie des terrains utara kalanka ori kan wa yo jonjon sorula ministri nyama hale kon ye foluku ye ka kla ka yurula ka fasa ko kene ko gele ami kon be anga jamana kono ko dobna bala ko bo ko ale kon ba jigisi ka fasa ko ni mo ko lon vlami yera kon tarani jonjon ke ku yera kon mena se ku ka donyo la bla barala wala saw kon me se ka kene asonu mandi jamana kono do ma to ko amina alisa nantora jamana kono na kuna fununa hamba la donné ka foko anga kuna fundi supa no de maison de la presse ale boraka buluno blasabeke buluno blasabe mina yere kon be kanya folke jamana kono don ko ka kene ministre mi yere kon sigilunu na funa ata kun kon ko la anga faba kono kale kon temelen keren la jabaran kuram be ka ke anwa jamana jabran so ba san fe no wertemi ka temelen ka ko ne ayida ka fasa ko de memi yere kon be di kuna fondi lo mo ko yere de kon be ti joko fo million woro na nyona mi ayi kuma chama fo no yere kon ma be anwa kuna fondi lo ma nu kon ya ayida ka fasa ko ministry ale kon temena ni jabran so in san fe ka tani kuma info ka soro kuma mun yere kon te chen ka yu kuma in ke munila kon nga malikura be sira mi ka nga malikura kon be ka ta sira kan sira mi yere de ni malikura be ka jo ko mi yere de ka jamana kono don fara kan ni hakli washi bla jamana kono don nyonche ko manga ke ministry ka bare olu kuna fondila olu te fo nyine nu ka hake ko wa olu te jamana kono don la olu ko washi ko olu be kele la olu be kele de ka wala sa olu kon ka ake o ka se ka don anga jamana nyama fetu gamna minu ya ira ka fosa ko abi wakati jambo ko aide à la presse na ma fo mo ko kuna fondila ka deme ka nga jamana kono nyama kele no ko tege kuna fondila na min kono ba damne samba flantan shekin fo ta se samba fla ani mugan fla ma no bido anya kam se ka fo ko kuna fondila fuirite min yara ko ni aide à la presse soro
kunnafoniya min ni anw ka kunnafoni ɲɛmaaso n'o yɛrɛ de Banjugu Dante n'ale y'o bɔ k'o bin bi. Jamana ɲɛmaa ka kunnafoni na an bɔ ladɔnya k'a fɔ k'anw ka jamana ɲɛmaa ale kɔni bɛ ka tɛmɛ n'a ka baara ye n'o yɛrɛ de kɔni ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ. O hukumu kɔnɔna na a yɛlɛ k'a fɔ k'a bɔra ka Jinboro 36 baara kurumukari min yɛrɛ n'a u kɔni y'o di anw ka faaba lɔkɔlisow ma. Ni kɛnɛ in kan minisiri min sigilen don kalanko kan kun ka ale tun bɛ min baara bɛɛ kurumukari la a ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen fɛ. Minisiri ale ye kuma ta k'a yira k'a fɔ k'olu k'a dɛmɛ u bɛ jamana kɔnɔ ɲɛmaa ye kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ. Jamana kɔnɔ ɲɛmaa filɛ nin ka kɔfilɛli min kɛ anw ka faaba ɔkɔlisow la bawo jiko gɛlɛya kɔni tun bɛ yɔrɔ dɔw la kosɛbɛ ko a kɔni ni foli ka kan nin ko in na kosɛbɛ. Amnesty International ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya jɛkulu min sigilen don adamadenw ka hakɛ la tangali ma olu fana bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn min n'u kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ olu bɛna maa 48 olu bɛna o ɲangi min yɛrɛ de kɔni ye bamaci wale mɔgɔ 12 olu kɔni bɛna faga min n'an b'a fɔ ma ko peine de mort. Amnesty a y'a yira jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ ko olu kɔni mana ka baara in kɛ k'olu ka baara in tɛ kunfɛ baara ye ko bawo k'olu ka baara in olu b'a sɛgɛsɛgɛ kiiritigɛlamɔgɔw fɛ k'a sɛgɛsɛgɛ jamana kɔnɔdenw fɛ fo ka taa sɛgɛsɛgɛ jamana kɔnɔ ɲɛmaaw fɛ ka kɛɲɛ ni jamana kɔnɔdenw minnu yɛrɛ kɔni dankari adamadenw ka hakɛ la ko hukumu ni senfɛ mɔgɔ min ɲangili ka kan o bɛ ɲangi wa mɔgɔ min yɛrɛ ni peine de mort ka kan n'an b'a fɔ ma ko fagali ko olu b'o o daw kan a ɲɛma danga n'o de Aman Ture ale kɔni bɔra ka nin kunnafoniya in bɔ k'a bi walasa jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na. N'an tora kalanko kunnafoni na an bɔ ladɔnya k'a fɔ ko minisiri min sigilen don sanfɛ kalanso kunka n'ale yɛrɛ de kɔni ye Mamadu Keita ye ale ni Chinois ka cakɛ ɲɛmaa dɔ n'ale kɔni zilɔnw ye olu kɔni bɔra ka se Kabalakaw ka sanfɛ kalanso la bi min n'u yɛrɛ kɔni taara sɔrɔ Kabalakaw ka sanfɛ kalanso 2nan n'o baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kurumukari la n'o baaraw banna pewu min ni minisiri ale kɔni y'a ka nisɔndiya yira bawo a y'a yira k'a fɔ ko nin baara in yɛrɛ kɔni kɛra ka bɛn a wagatiw ma wa ko baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko ni sanfɛ kalanso 2nan min yɛrɛ kɔni jɔlen filɛ Kabalakaw fɛ ko kɔni bɛna to sa ka kɛ ni sigiyɔrɔ ko gɛlɛya min yɛrɛ sanfɛ kalanso la fo ka tɛ se u jama caman kalanso kɔnɔ ko dɔw yɛrɛ kɔni bɛna bɔ o kow la. N'an taara jamana kɔnɔna kunnafoni la an bɛ taa Kayi min n'an bɔ ladɔnya k'a fɔ yɛlɛmani ani ni Madina ni ɲɔgɔn cɛ ko bamaci wale mɔgɔw taara bi kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔw kan n'u sera ka maa 3 bɔnɛ a nin na ni maa 3 in yɛrɛ la o y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 2 tun b'a la ko olu kɔni ye kɛnɛya tigilamɔgɔ ye minnu kɔni tun bɛ baara kɛ kɛnɛya cakɛyɔrɔ la n'o ye Croix Rouge ko tɔ kelen dɔ k'ale yɛrɛ kɔni tun bɛ baara kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ n'olu bɛ wele ko ambassade Afrique Vert min yɛrɛ kɔni kɛra bi ni ko in kɛlen sa k'u yɛrɛ kɔni y'u suta k'u kunda n'o ye l'hôpital so min bɛ wele ko Fuseni Dawu min n'an bɛ dugawu kɛ k'Ala ka badabada dali ɲɔgɔn ye k'Ala k'an fama ni jadi ɲɔgɔn na wɛrɛ ma. N'an taara an ka finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisilakaw an b'a ladɔnya k'a fɔ k'olu kɔni kɛlen don ka nɛgɛjuru sira dɔw sigi sen kan nɛgɛjuru sira min yɛrɛ n'u kɔni b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ olu bɛ se k'u wele cogoya min na ka kɛɲɛ ni i sɔmina ko la ko min yɛrɛ ma bɛn ani n'i sɔmina fɛn na fɛn min yɛrɛ n'i yɛrɛ dalen b'a la k'a fɔ jɛlenya tɛ ani ni minnu yɛrɛ kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ u ka sɛbɛnw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u mago bɛ sɛbɛn minnu na min de carte d'identité fo ka taa se u ka certificat ma ko ni minnu ye gɛlɛya sɔrɔ u la ko i kɔni ka o ni nɛgɛjuru siraw kɔn ka olu wele walasa ɲɛfɔli bɛ se ka k'i ye cogoya min na o nɛgɛjuru sira de ye 80 fu 11 5 filanan ale ye 80 31 80 11 n'i kɔni ye ni nɛgɛjuru sira ninnu kongo kuma o kuma ani wagati o wagati i ni an ka polisilakaw kɔni i n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ olu bɛ se ka ɲɛfɔli k'i ye hali ni ka sɔrɔ ni kunnafoniya wɛrɛ b'i bolo ka d'u ma u b'i ka kunnafoniw lamɛn. Halisa n'an tora an ka finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an ka finitigilamɔgɔ 2 ni de gendarmerie fo ka taa se police nationale ma olu bɔra k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma olu ka nin tigɛli ɲɔgɔnma in senfɛ o kɔni y'a latigɛ ka fasa ko olu sigikun tɛ foyi ye jamana kɔnɔdenw n'u ka hakɛ la tangali ma ko o de y'olu ka haminako ye kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ walasa ko o baara kɔni bɛ se ka ɲɛ k'a kɔni ka yamaruyalen don k'a fɔ olu finitigilamɔgɔ 2 k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma min yɛrɛ u ka nin tigɛ di ɲɔgɔnma in senfɛ n'u yɛrɛ kɔni wulila ka se Sibi ani Narelakaw ka dugu ma min de ye ka taa u cakɛɲɔgɔn tɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ baara la ye ka taa olu ka baarakɛcogo la fo ka taa se u kɔni y'u kunda Ginekaw ka dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'o yɛrɛ de ye Kure Mali ye
u cɛkɛ ɲɔgɔn tɔ minnu bɛ baara la walasa u kɔni bɛ se ka t'u ka dɛmɛ don olu ma to ka minɛ ka yira k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ni kelen o kɔni kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa u kɔni bɛ se ka jamana kɔnɔdenw an'u ka hakɛ la tanga cogoya min na o tɛmɛlen senfɛ ni ɲɛmaa fila u ye kuma ta min n'u kɔni y'a ɲini k'a fɔ k'u b'a ɲini anw ka jamana ɲɛmaa fɛ ko polisiw ka sɛbɛn dɔ n'a gulonnen don ko n'o bɛ wele police de proximité ko ɲɛmaa ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa o ko ka se ka bila sen kan walasa polisilakaw olu bɛ se ka jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw la tanga cogoya min na ko ani k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ko kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni bɛ to ka bila bɔlɔlɔ siraw sanfɛ n'o ye kunnafoniya cɛjugu ye ka ɲɛsin finitigilamɔgɔ ma ko fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'o ka dansira la ko baw ko o kɔni bɛ ka kɛ kɔlɔlɔba y'u ma u ye laɲini sabanan min kɛ o yɛrɛ de kɔni ye ko siraba kan ko min yɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ sirabaw sanfɛ ko yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya don olu ka baara la kosɛbɛ cikan min yɛrɛ n'u kɔni bɛ k'a bila ka taa di anw ka jamana ɲɛmaa ma jamana kɔnɔna kunnafoni na an bɛ taa Kidali n'an sera Kidali an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bamaciwale mɔgɔw binna ko bamaciwale mɔgɔ olu ni finitigilamɔgɔ dɔw karila ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnna no olu ye minisma mɔgɔw ye u ka nin kari ɲɔgɔnna in senfɛ san yɛrɛ la k'a fɔ ko marifa kunkan kɔni bɔra min ni minisma mɔgɔw ka finitigilamɔgɔ minnu bɛ wele ko kasike bilen ko olu yɛrɛ kɔni banana nin ko in ko kan Kidalikaw fɛ yen bi u y'a yira k'a fɔ ko ni kasike bilen ninnu san k'olu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o yɛrɛ de kɔni ye Jordankaw fɛ yen ni kunnafoniya dɔw bɛ k'a yira k'a fɔ sa ko maa kelen yɛrɛ k'o yɛrɛ kɔni bana o bɔnɛna a nin na n'an bɛ dugawu kɛ ko ala ka badabada dali nɔgɔya ye ko minnu yɛrɛ kɔni banana k'ala k'u bɛɛ lajɛlen sɔn kɛnɛya la an taa Ginekaw fɛ min na an bɛ seli yan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Ginekaw fana bɔra k'u ka dusumakasa yira ka kɛ ni taji sɔngɔ o kɔni yɛlɛla kosɛbɛ olu ka jamana kɔnɔ minnu y'a yira k'a fɔ sa ko Ginekaw ka wari 12,000 ko taji kɔni sɛgɛn yɛlɛlo la min yɛrɛ kɔni ye anw ka jamana min yɛrɛ kɔni ye faransefa 175 ni tama kelen ko taji sɔngɔ yɛlɛla ka so o de ma bi Ginekaw fɛ o hukumu de senfɛ o bɔra k'u ka dusumakasa yira min n'a kɔni yirala ka fasa ko ni dusumakasa yira in senfɛ ko sifina ka denmisɛnnin fila yɛrɛ kɔni ni bɔnɛna la n'an bɛ dugawu kɛ ko ala ka badabada dali nɔgɔyaw ye halisa n'an tora kɔkan kibaru la an bɛ taa kɔngɔkaw fɛ yen min na ma ladɔnniya k'a fɔ ko kɔngɔkaw fana bɔra k'u ka dusumakasa yira baw u ka ni dusumakasa in senfɛ olu kɔni bɛ k'a ɲini dɛmɛ ɲini Rusikaw ka jamana ɲɛmaa fɛ n'ale de ye Vladimir Putin ye n'u kɔni bɛ k'a ɲini Vladimir Putin fɛ k'a ka taa olu dɛmɛ kɛlɛ la kɛlɛ min yɛrɛ kɔni kɛlen don ka olu ni Burundakaw bila ɲɔgɔn na ni ɲinan yɛrɛ kɔni y'a san 25 ye ko ni kɛlɛ in senfɛ ko mɔgɔ 6,000,000 ko o yɛrɛ de kɔni tora ni kɛlɛ in na min n'olu kɔni fana bɛ dɛmɛ ɲini Putin fɛ ko ni kɛlɛ jugu bɛ olu ka jamana ani Burundakaw ni ɲɔgɔn cɛ ko a ko olu sɔn dɛmɛna walasa o kɛlɛ ko bɛ se ka da sira la cogoya min na ka kunnafoni kuncɛ an bɛ taa États-Unis kaw ka jamana kɔnɔ min na an b'aw ladɔnniya ka fasa ko mɔgɔ fagala dɔ k'o yɛrɛ de kɔni binna maa 5 kan ko a bɔnɛ a nin na États-Unis kaw ka jamana kɔnɔ Mali kunnafoni show jamana labɛnw ni kunnafoni dama de kuma an bolo ka dɔw bɛɛ lajɛlen kulo kan n'ala ma basi kan na an b'a fɔ k'a k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan ala k'an bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya a k'an bɛɛ